kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye alamisa ye utukalo tile 15 sanba 2019 radio Benkan ale kumaso kɔnɔ 97 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kuluju Nagakɔrɔla na donkɔrɔ waati ale sera a labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam misirakaw ka kamalen k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Direction régionale des eaux et forêts du district de Bamako Baraɲɔgɔnya ani société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé u ye wuliga jɔ kɛ ka baara nundon kɛ n'o bɛ yirituru welewele o bɛ o kofɔ faaba ale kɔnɔna na yanni nɔ. A kɛra bidunya in na yɛlɛma hɔrɔnya bɔlɔnba sanfɛ n'o ye boulevard de l'indépendance ye minisiriso ka yamaruya kɔnɔna na n'o ɲɛsin bɛ sigida lakandali ma. Wolomasiri taabaw Mali tɔgɔla n'o ye faamaw ye ani Faransi jamana o ka wolomasiri taaba n'o ye Barkani ye olu bɛ wuliga jɔ la u bɛ se ka lakanda fɛɛrɛw kɛ ka ɲɛsin mugujugucila jatigɛwale kɛbaw olu kɛlɛli ma cogo min na n'o ye terrorisme ye an ka jamana Mali ale bɛ se ka kolosuma cogo min na. An ka jamana wagandeba n'o ye trésor public ye k'ale bɛ wuliga jɔ la ka tɔrɔmɔɲɔn labila a bɛ miliyari 1 ni tila a bɛ o kofɔ ka bɛn utukalo tile 23 ma yaasa juru olu bɛ se ka sara cogo min na. Dongor la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal bamara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan dani na Direction régionale des eaux et forêts du district de Bamako Baraɲɔgɔnya ani société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé u ni ɲɔgɔn cɛ u ye wuli ka jɔ kɛ ka baara nundon ko o waleya baara nundon min n'a bɛ jirituru a bɛ o kofɔ faaba kɔnɔ yan Bamako n'u ko ma nanzarakan na ko lancement de la campagne régionale de reboisement du district de Bamako a kɛra bi alamisadonya in na utikalo tile 15 san 2019 yɛrɛma hɔrɔnya bɔlɔnba sanfɛ n'o ye boulevard de l'indépendance ye minisiriso ka yamaruya kɔnɔna na mun ɲɛsin bɛ sigida lakandali ma. Nin kɛnɛ kan a jirala k'a fɔ jiri 10,8 o de taara k'o di direction régionale des eaux et forêts du district de Bamako ma u bɛ se ka o jiriw turu cogo min na faaba kɔnɔ yan sigida maaw olu k'o tɔnɔ bɔ. Jiri ale ye maaya ye. Société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé a ɲɛmaaba Ibrahima Sidi Yara ni bɛɛ lajɛlen ko ma Baya Yara a y'i danna tigɛ. Bi yirituru bɛ kun min kan parce que an b'a daminɛ an yɛrɛ ka baara de ka yiri tigɛ ka yiri turu. An bɛ yiri tigɛ kɔfɛla la cogo min na n'an bɛ yiri turu ɲina tigɛli sera Bamakɔ yɛrɛ de ma. A y'an to an ka bureau kɔnɔ y'an wele ko yiri dɔ bɛ ka bin mɔgɔ kan jalajo dɔ don a bɛ ka bin baarakɛyɔrɔ dɔ kan o y'an bila an taara a caman tigɛ ka taa n'an ka baarayɔrɔ la. Donc maintenant ne k'u ma bon komi an yiri tigɛ Bamakɔ yan an k'a lajɛ ka yiri fana turu Bamakɔ yan. Donc o y'a yira n na k'a fɔ Bamakɔ ye commune 6 de place verts bɛ yen misiriw bɛ yen écolesow bɛ yen madarasasow bɛ yen églisiw bɛ yen nɔ an k'a lajɛ an bɛ se ka yiri min di komi yiri kɔnɔ a caman de problème b'an bolo mɔgɔ ni mɔgɔ b'a la an bɛ se k'a d'i ma mais ni e bɛ se k'a lakana mɔgɔ min tɛ se k'a lakana an tɛ yiri d'i ma parce que yiri ka gɛlɛn anw ma fɔ ka dama tɛmɛ. Donc an y'a décidé ka yiri 18 ta k'a di Bamakɔ commune 6 la a ka di commune o commune den 6,000 u k'a turu an bɛ se ka labɛn dɔ kɛ u kɔlɔsili fana na parce que yiri turu in dɔrɔn tɛ fo a ka kɔlɔsi a ka se ka balo. Bon yan n'i y'a lajɛ Bamakɔ bɛ ka kalaya don o don sisi b'an kan don o don an bɛ b'o kalama o fura ye jumɛn yiri turu an kana se ka avion dilan mais yiri ka turu ka ji k'a la a ka sɔn o kɔni an bɛ se k'o kɛ ni Ala sɔnna a ma an m'an jɔyɔrɔ fɔ o la Bamakɔ yan ani Mali fan bɛɛ an bɛ se ka min fɔ jamana yiri ko kan parce que mɔgɔ min bɛ baara kɛ yiri kɔnɔ o ka ca mais min bɛ sariya kɔnɔ o de man ca mais fanga t'a dilan fo yiri baarakɛlaw k'a faamu dɔrɔn n'an taara sariya kɔnɔ an ka avenir b'o de la parce que an ɲɛ b'a la bi bɛɛ bɛ baara min na i den de bɛ n'o kɛ bon anw bɛ yiri baara la bi parce que anw faw fana yiri baara kɛ an ɲɛ b'a la n'an m'an kɛ cogo dɔn dɔrɔn an denw na mɔdenw bɛ n'a sɔrɔ yiri yɛrɛ tɛ yen donc sariya dun ko cogo min na san o san an bɛ se k'a dɔ bɔ ka dɔ bila kungo bɛ to a cogo la an m'an ka nafa sɔrɔ donc o la weleda min bɛ an bolo yiri baarakɛla bɛ k'a faamu ka don sariya sira in fɛ a bɛ k'i kɔnɔ a ka jugu n'i b'a kɔfɛ mais n'i donna kɔnɔ i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko lafiya de don donc yiri baarakɛlaw tɛmɛnen kɔfɛ maliyɛn bɛɛ yiri turu tɛ k'a fɔ ko n bɛ yiri baara la n tɛ yiri baara la parce que bɛɛ bɛ tobili kɛ bɛɛ b'i mago ɲɛ yiri la yiri nafa yɛrɛ a tɛ se ka fɔ ka ban donc bɛɛ k'a faamu k'a fɔ an kan ka wuli k'an jɔ k'an ka comportement changer parce que e bɛ se ka mɛn ka tiɲɛni kɛ mais ni hakili ye
ɲini sɔrɔ don min na i jija i ka fana ɲini kɛ tiɲɛnikɛlaba n'o segira o de ye ɲininikɛlaba fana an minnu tun bɛ yiri tigɛ an kun fɛ san laban na OSEFOR ka pression kɔnɔ an bɛ dɔ la don min na tun man diya an ye 2016 waati u y'an kɔrɔ ka da da fɛ jagoya mais an donna da fɛ an yɛrɛ vraiment nin ye nafa ye anw ma nafa don jamana ma pipinière ka installer coopérative ka organiser massif ka aménager yiri ka tigɛ sariya kɔnɔ a ka turu sariya kɔnɔ donc an b'o ɲɛfɔ an tɔɲɔgɔnw ye n'o yiri baarakɛlaw tɔ ye an ka kɛlɛ bi kunfɛ yiri tigɛ ka dabila kunfɛ tasuma jeni ka dabila ka foro tigɛ i kunfɛ o ka dabila an ka taa n'a ye a bɛɛ sariya kɔnɔ walasa an ka se ka mɛn ka an ka yiri tɔnɔ bɔ Mali ye 1,18 million mɔgɔw ye ni an bɛɛ y'an jija hali n'a kɛra yiri kelen kelen san kɔnɔ a ka ca Ala fɛ an bɛ yiri caman sɔrɔ mais mun na pipinière fana tɛ kɛ pipinière fana kan ka kɛ dugu o dugu la bon ni an ye pipinière in lamara k'o labato ni an y'a tura a ka ca Ala fɛ an bɛ yiri sɔrɔ. Inspecteur général n'ale directeur national des eaux et forêts Mamadou Gakou a y'a ka sewa yira. An nana yirituru min na bi eaux et forêts min ye direction régionale ye o de y'an invité kan ka na parce que a b'a dɔn ɲinan san juillet tile 13 an ka ministre o ye yirituru boloda o kɛra Bamakɔ ba bolo la o yirituru min boloda o ye jamana bɛɛ lajɛlen de ta ye mais o bolodalen kɔfɛ région bɛɛ de fana kan k'a ka yirituru boloda bi ye Bamakɔ ta de Bamakɔ ta in a kɛra hukumu min kɔnɔ gouverneur y'a fɔ mɔgɔw bɛ yen minnu y'an dɛmɛ ka direction régionale dɛmɛ ka yirituru in boloda mais yirituru in a nana kɛ ni hakilina min ye a ti kɛ k'a fɔ k'a bɛ taa turu fɛ ka bila n'a turula yɔrɔ min na a bɛ kalifa dɔ de ma donc o de la yirituru bɛ kɛ an ko tubabukan na partenariat a bɛ kɛ ni commune ye a bɛ kɛ ni chef de quartier ye a bɛ kɛ ni association dɔw ye ou bien denmisɛnninw ka tɔn dɔw donc n'o kɛra olu b'u hakili to yiri min turula u b'u hakili to a la parce que yirituru bi a nafa ka bon an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ja kelen bɛ ka yɔrɔ caman minɛ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko tilema mana bɔ bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini awa an b'a dɔn duguba kɔnɔ kɔlɔlɔ min bɛ yen hali mɔgɔ tɛ ninakili ka ɲɛ yiri filɛ nin ye yiri bɛ nin bɛɛ lajɛ yiri bɛ yɔrɔ min na san bɛ na yiri bɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ ji bɛ dugu jukɔrɔ bon na yiri bɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ cɛ ka ɲi mais n'i y'a jateminɛ a bɛ ko mɔgɔw tɛ nin dɔn tiɲɛni de bɛ kɛ san o san ka taa hakɛ min kun b'u la sisan i b'a sɔrɔ o hakɛ tɛ yiri si la tuguni tasumaw b'a tiɲɛ mɔgɔ yɛrɛ b'a tigɛ. Ka farankan kɛ ale ka kuma la colonel Boubacar Sidibe directeur régional des eaux et forêts du district de Bamako a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin hɔn kɛbaa ma n'o ye société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé ye a ka ni jamanadenya minan fali la n'o ye jiri ba 18 dili ye olu ma u k'o turu faaba kɔnɔ yan u ka wulikajɔw tɛmɛlen kɔfɛ jamana dugubaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jirituru o hukumu kɔnɔna na. Nin ye kɔrɔlen ko ye mais ka sankɔrɔta don a la o ye Ibrahim Yara n'u ko a ma ko Baya ale ye société de gestion forestière PDG a ko an ka yiriju ba 18 turu Bamakɔ kɔnɔ a sera anw de ma anw ye eaux et forêts an k'o ti baasi ye an sera gouverneur ma a ye Bamakɔ commune 6 maire bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an n'u sigira an kumana yɔrɔ minnu bɛ yen ni jiri bɛ se ka turu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u k'o yɔrɔ fɔ maire y'o baara kɛ mais yiri ninnu kan ka turu yɔrɔ jumɛn na a bɛ turu misiriw kɔnɔ a n'a kɔ kan a bɛ turu églisiw kɔnɔ a n'a kɔ kan a bɛ turu kalansow bɛ yɔrɔ min na a bɛ turu dɔgɔtɔrɔsow la yɔrɔ minnu fana ye yɔrɔ lakananen sigida kɔnɔ n'u k'o ma espace vert a bɛ turu o kɔnɔ a bɛ turu yɔrɔ yɔrɔ ye foroba kɛnɛ ye ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ a bɛ turu o kɔnɔ a dan ye dɔrɔn i ka a yɔrɔ yira dingɛ bɛ sen i tɛ wari bɔ yiri bɛ d'i ma i tɛ wari bɔ sinsan bɛ k'a la i tɛ wari bɔ o fana mana bɔ yen ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a turu i ka bulonda la e yɛrɛ de b'i ka dingɛ sen nka yiri min ka di ni ye i b'o fɔ o bɛ san ka d'i ma nka ko mɛta tɛ dɛ tile 15 kɔnɔ ni mɔgɔ ma wuli joona n'a ba 18 banna e nalen ko ka yiri d'i ma k'i ye dingɛ sen jiginna tan na a tɛ se ka bɛn Ibrahim Yara ale de ye maliyɛn don a ka usine bɛ zone industrielle kɔnɔ nafolo ye ale de y'a bɔ ko k'a di maliyɛnw ma Bamakɔkaw ma fiɲɛjugu min bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ ayiwa a ka kɛ sababu ye ka fiɲɛjugu kɛlɛ kɛnɛya kana jamana kɔnɔ kɛnɛya kana Bamakɔ kɔnɔ. An b'a jira o la sa k'a fɔ société de gestion forestière Abdoulaye Alidou Cissé ale ye cakɛyɔrɔ ye mun jija bɛ kosɛbɛ sigida ale lakandali la a ɲɛmaaba Ibrahima Sidi Yara n'o ye Baya Yara ye a n'a ka cɛdenw u kalekan de ye fɛn min ye ka don k'a fɔ kungo ale bɛ se ka tanga cogo min na sigidaw ale bɛ se ka tanga cogo min na a yɛrɛ ka fɔ la ko n'i ko ɲɛnamaya a tɛ taa jiri kɔ dɛ ko jiri de ye ɲɛnamaya jɔsen fɔlɔ ye ko o lakandali kɛra anw kelen kelen ma wajibi de. Bamakɔ gouverneur n'o ye Baba Amani ye ale ye foli ta ka ɲɛsin nin baara waleyalen ma k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kan k'i cɛsiri yaasa nin n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka caya cogo min na kungo lakanali sigida lakanali maaya jidili o laɲini kɔnɔna na.
wulikajɔ ale be senna an ka bamaliba wolomasiri tabaw n'o ye faamaw ye olu ni faransi ka wolomasiri tabaw n'o ye barikani ye olu be wulikajɔ la guruma ale kɔnɔna na yaasa u se ka lakanda baaraw kɛ cogo min na mugujugutila jatigɛwale kɛbaw ka kɛlɛbolow ka wuli olu kama kura ye u be ka nin wulikajɔ nunu de kɛ n'u b'a fɔ ma u ka wolomasiri taba kan na ko opération a belebele dɔ kɛra juye kalo tile 25 u kana bila utukalo tile 3 tɛmɛlen in na ko nin kɔni ye wulikajɔ ye ka kuwajo kɛ ka ɲɛsin u ka baaraɲɔgɔnya ma yaasa u be se ka mugujugutila jatigɛwale kɛbaw u se ka olu kɛlɛ cogo min na u ye ni wulikajɔ min kɛ a kɛra sigidaw kɔnɔna na n'u ko ma ko tilit ani ndaki mugujugutila jatigɛwale kɛbaw n'o ye ka dɔn ka fɔ terorisiw ye olu de kɛn bɛ ka yen kɛ u dagayɔrɔw ye u be wuli bolimafɛn sen 2 u bɛɛ i ka dɔn ka fɔ o de kɛ u ka kojugukɛlaw ye ani maramafɛn jugu k'u ye tigɛ daw caaman kan u ka nin wulikajɔ in kɔnɔna na. wulikajɔ o be senna an ka jamana wagandeba n'o ye trésor public ye ale be wulikajɔ la a be se ka tɔrɔmɔɲɔ k'o labɔ cogo min na a be taa sefa wari o miliyari 1 ani tila bɔɲango la yaasa juru minnu be olu be se ka sara cogo min na ni wulikajɔ yi a kɔni kɛra wa utukalo tile 23 nata yi ko wari nunu bena labila kalo 3 o kalo 3 sariyabolo kɔnɔna na ni o be 100 sarada la 6 murumuru 25 bɔɲango a be o labilali kofɔ n'u ko ma ko suku eta san 2018 ka taa bila san 2025 la février kalo tile 2 san 2018 n'an hakili b'a la minisiriso min ɲɛsin bɛ wagande kɔnɔ ko ani tɔrɔmɔɲɔ laraweli ma n'a ɲɛmaya bɛ dɔgɔtɔrɔbu b'u sise bolo ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ la ko wari minnu kan ka labila k'a bɛ taa fɔ sefa wari miliyari 150 la k'a dabɔ san 2018 ka taa bila san 2025 la jurusara hukumu kɔnɔna na. Cadi jamana k'ale kɔni bɛ wulikajɔ la diɲɛ sɔrɔbatigiw k'olu bisimila nin ye tako fɔlɔ ye u ka nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in ale kɛnɛ kan n'u k'a ma ko forum invest in Chad ko ka taa ka nafolo bɔ ka baarabolo k'olu waleya Cadi jamana o kɔnɔna na tile 3 bɔɲango ni magobatigi ninnu bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ u ka faaba kɔnɔ n'o ye Njamena ye arabuw b'a la farafinw b'a la ani ka dɔn ka fɔ nanzaraw bɛɛ lajɛlen bɛna taa sɔrɔbolo yakubayali a bɛ o de kofɔ tɔrɔmɔɲɔ bɔli ka baarabolobaw k'olu waleya sini ko a baarabolow olu na dabɔ. Ni bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam misirakaw ka kamalen k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal bamara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal bamara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛɛ sini ni Ala sɔnna ma. Maraka faama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.